إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فاتقوا الله تعالى عباد الله وتمسكوا بالإسلام من الأروة الوثقى واحذروا أسباب سقط الجبار فإن أجسامكم على النار لا تقوى عباد الله سورة وجيجة في كتاب الله حوة على علما كثيرا وفي كل كتاب الله تعالى هدى ونور وفيه شفاء لما في صدور هذه سورة القشيرة في آياتها وأزيمة في أحكامها وإجتها ومعانيها قال أنها إمام الشافعي رحمه الله لو تدبر الناس هذه سورة لوشأتهم عباد الله تلكم هذه سورة سورة الأسر an bɛ ala tanu an b'a yafa deli an b'a ɲini ala fɛ a k'an kisi ka bɔ yɛrɛkun tɔɔrɔ ma n'an ka baara jugu ni ala ye jɔn min kanda o de ye kandabaga ye ni ala ye jɔn min fili kandabaga tɛ sɔrɔ la an bɛ seereya maa si tɛ min ni bato tiɲɛlama ka kan ni ala kelen pewu tɛ jɛɲɔgɔn tɛ ala la n bɛ seereya muhamadu ala ka jɔn don ala ka ciden don kisi ani nɛɛma a b'a kan n'a ka dunkɛw a n'a ka sɛbaw ala k'u kisi kisi min ka ca kosɛbɛ n'o tɛmɛna ka bɔ ala ka jɔnw a ye siran ala ɲɛ ala ɲɛ siranya dan bɛɛ la a ka silamɛya juru min na silamɛya min ka juru min ni a ka girin a tɛ tigɛ a k'a yɛrɛ kɔlɔsi fɛn o fɛn n'a bɛ ala ladimi a k'a yɛrɛ kɔlɔsi o ko masina fɔli ma a n'a kɛli jahanaba tasuma aw farikolo tɛ se tasuma kɔrɔ ala ka jɔnw sɔra dɔ bɛ kuranna kɔnɔ sɔra ye a ka surun hawati iliman kasira mɛ sɔra in ni a surunni a ye dɔɔni caman de fara ɲɔgɔn kan kuranna bɛɛ kanda a bɛ nɔrɔ kuranna fura de ye kuranna ye dusukun fura o de bɛ kuranna kɔnɔ mɛ nin sɔra a ka ayaw ka surun mɛ sɔra in a maana ka bon a kiiriw ka bon a ka waajuli ka bon kosɛbɛ imamuna shafi rahimahullah a ko sɔra in kibaruya la a ko ni hadamadenw tun ye nin sɔra n'u tun miiri a la ka taasi ka jate mina ko a tun b'u wasa waajuli ye ko sɔra in tun b'u wasa waajuli ye ala ka jɔn sɔra in ye sɔra jumɛn ye suratul asir nin sɔra sebaw ciden ka sebaw u ye nin sɔra bonya dɔn maana min b'a la waajuli min b'a la taasi min b'a la sebaw ye nin sɔra bonya n'a valeur dɔn o de y'a to a sabatira ciden ka sebaw dɔ bolo n'u bɛnna yɔrɔ min U tɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na abada fo kelen ka nin sɔra kalan tɔw kan, u k'a lamɛn. O kɔfɛ u bɛ ɲɔgɔn fɔ, u bɛ ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na sɔra in bonya kama n'a ka wajuli kama. Hadisa nana: kana rajulani min ashabi nabi sallallahu alaihi wasallam idha iltaqaya lam yatafarraqa hatta yaqra ahaduhuma ala al-akhir wal asri inna al-insana lafi khusr summa yusallimu ahaduhuma ala akhari. Nin ye hadisa Sheikh Albani fi silsilati hadisi sahiha, a ko nin ye hadisa sahalen ye. A ko ni hadisa an bɛ nafa fila sɔrɔ a la. Hadisa nafa fɔlɔ, a y'a yira n na jaa silama fila, n'aw bɛnna, a ye ɲɔgɔn fɔ, n'a bɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na, a bɛ salamu bila ɲɔgɔn kan tuguni. A ko an y'o sɔrɔ hadisa in kɔnɔ. A ko hadisa in ye nafa ni fayida dɔ yira n na ko ciden ka sɛbɛw ka baara tun ye ni nin sɔra kalanli ye ɲɔgɔn kan n'u bɛnna yɔrɔw la. A ko sɛbɛw fana, olu tɛ foyi fɔ n'u yɛrɛ ye diina kɔnɔ, u tɛ foyi kɛ n'u yɛrɛ ye diina kɔnɔ. Ni sɛbɛw kɔni ye fɛn o fɛn kɛ, u y'a minɛ u ka karamɔgɔ de la min ye ciden ye sallallahu alaihi wasallam, imma qawluhu aw taqririhi aw fiilihi. Imma sɛbɛw y'a minɛ ciden ka kumaw la, ou bien a kɛra ciden ɲɛ na, a y'a sabati, ou bien u y'a minɛ ciden na a ka kɛwalew la. Sɛbɛw kɔni tɛ ko kɛ n'u yɛrɛ ye diinɛ kɔnɔ ni delila tɛ min na. U ye nin sɔra bonya n'a karama dɔn, o de y'a to u b'a kalan ɲɔgɔn kan ka wɔsiya kɛ ni ɲɔgɔn ye ni sɔra in ye. Sɔra in, Ala ko: bisimilahi rahmani rahim, wal asri innal insana lafi kusuri illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Nin sɔra fɔlɔ, Ala kalina ni wagati ye, wal asri. O ye hadamaden diɲɛ wagati ani hadamaden yɛrɛ bɛ wagati min ɲɛnamaya diɲɛ kɔnɔ. Ala kalina ni wagati ye. Ala ka danfɛnw na, min ka di Ala ye, a bɛ kali n'a ye a ka danfɛnw na, mais a tɛ daga danfɛn ka kali ni danfɛn ye. Mais Ala de ta y'a ka danfɛnw ye, min ka d'a ye, a bɛ kali n'a ye. Awa, ni Ala kalina ni a ka danfɛn min ye, a b'a yira n na de ko o danfɛn masina, an k'a lajɛ, an ka miiri a la, an ka taasi a la. Gundo dɔ b'a la, hikima dɔ b'a la, koba dɔ bɛ o danfɛn in na. O de y'a to Ala bɛ kali ni danfɛn dɔ ye k'o danfɛn masina k'a yira ko dɔ bɛ a la min hadamadenw kan ka miiri a la ka taasi. Ala kalina ni wagati ye, wagati min diɲɛ, wagati min ni su ni tile bɛ yɛlɛma yɛlɛma a kɔnɔ, ani ko kɔrɔw bɛ kɛ a kɔnɔ, ani hadamaden yɛrɛ ka si furancɛ bɛɛ bɛ ale de kɔnɔ. Ala kalina n'a ye, a kalina ni wagati ye. Kalini kɔfɛ ni wagati, Ala ko: innal insana lafi kusuri, ko hadamaden bɛɛ bɛ pɛrɛdi kɔnɔ. E ye setigi ye o, e ye faama ye o, e ye fantan ye o, e ye muso ye o, hadamaden bɛɛ, ko a bɛɛ bɛ pɛrɛdi kɔnɔ. Ni min bɛ hadamaden bɔ pɛrɛdi in kɔnɔ, a bɛna ko naani fɔ, ko o ko naani ni o de bɛ hadamaden bɔ nin pɛrɛdi kɔnɔ. O ko naani ye jumɛn ye? A fɔlɔ, limaniya ni Ala ye. A filanan, baara ɲuman. A sabanan, ka ɲɔgɔn yamara ni tiɲɛ ye. A naaninan, ka sabali yamaruyali ni balili kɔnɔna na, tɔɔrɔ min bɛ hadamaden sɔrɔ, ka sabali a kɔrɔ. Ni mankutu naani sabatira mɔgɔ min na, e bɔra pɛrɛdi in kɔnɔ, lafi kusuri. Balima, sika t'a la, hadamaden kelen kelen, mɔgɔ si tɛ min bɛ pɛrɛdi fɛ. Sika t'a la, mɔgɔ si tɛ min tɛ gaɲɛli fɛ. Mɔgɔ bɛɛ b'a fɛ n ka gaɲɛ de, mɔgɔ si t'a fɛ a ka pɛrɛdi. Mais mɔgɔ caman bɛ yen, sababu min b'a pɛrɛdi, a t'o dɔn. Mɔgɔ caman bɛ yen, sababu min b'a to a bɛ gaɲɛ, a t'o dɔn. O la, o de y'a to hadamaden min b'i lagaɲɛ Bɛɛ bɛ gaɲɛli fɛ. Donc Ala nana min b'i gaɲɛ diɲɛ ni lahara, Ala nana o sababu fɔ i ye pour i bɛ se k'i cɛsiri k'o sababu kɛ cogo min n'i bɛ se ka gaɲɛ diɲɛ ni lahara, n'i bɛ se ka bɔ pɛridi in kɔnɔ. Inna linsana lafi kusur. Fɔlɔ ye mun ye? Illa lezina amanu. Ala ko min bɛ hadamaden bɔ pɛridi kɔnɔ, o mankutu fɔlɔ ye mun ye? Illa lezina amanu, fo ni mɔgɔ minnu limaniyara. Alimanu huwa tasdiqu tasdiqu alqalbi wala yanfau biduni amali. Limana ye mun ye? Dusukun ka da Ala la. Mais ni dusukun dara Ala la cogo o cogo, o fana tɛ se ka wasa kɛ k'i nafa abada, fo i ka baara de kɛ. O de y'a to Hasan Basariyu ko, a ko laysa al-iman bitamanni wala bitahalli walakinahu ma waqara fi qalbi wa saddaqahu al-amalu. Al-Hasan Basariyu ko, a ko limaniya tɛ ka limaniya nata ne ye nin ye, ne ye nin ye, ou bien ka finiw ni a masiriw don. A ko limaniya t'o ye dɛ. A ko limaniya ye de a ka sabati dusukun kɔnɔ, kɛwalew ka tiɲɛtigiya fana, fo i ka baara de kɛ. Ni hadamaden limaniyara ni baara tɛ, foyi tɛ. O de y'a to Abazid al-Khayrawani a ka kitabu kɔnɔ, Risala, a ko wala yakmulu qawlu iman illa bil amal wala qawla wa amala illa bin niyyati wala qawla wa amalan wa niyatan illa bi muwafaqati sunnati. O de y'a to risala min yɛrɛ bɛ an bolo, an ka fiqhu n'an b'a kala, a ko limaniya ka kuma tɛ se ka dafa abada fo i ka baara kɛ. Ni e ye seere kuma fila fɔ ni nɛn ye, a ko o tɛ se kɛ dafa abada fo i ka baara de kɛ. A ko limaniya kuma fana a n'a ka baara, ko o tɛ se ka dafa fana fo i ka ŋaniya i dusukun kɔnɔ, a k'a sɔrɔ dusukun fana dara a la. Aw a ko limaniya a kuma a n'a baara a n'a ŋaniya, a ko ninnu saba fana tɛ se ka dafa abada fo a ka bɛn ciden ka sunna ma, sallallahu alaihi wa sallam. Wala n balimaw, sababu min bɛ hadamaden bɔ pɛrɛdi kɔnɔ k'i kisi k'i gaɲɛ, a fɔlɔ ye mun ye? Ka da Ala la. Da Ala la i dusukun kɔnɔ, nɛn k'a fɔ, sufɛw ka a baara kɛ. O de y'a to ahali sunna wal jamaa u ko al imanu qawlu bil lisani wa itiqadu bil qalbi wal amalu bil jawarihi yajidu bi ta'ati wa yanqusu bil mashi'ati. O de y'a to ahali sunna wal jamaa u ko limaniya ye min ye, ko nɛn k'a fɔ ani dusukun k'a siri ani sufɛw ka baara kɛ. Limaniya bɛ jidi ni Alabato ye, a bɛ nagasi ni Ala sɔsɔ ye. Nin ye ahali sunna wal jamaa bɛ limaniya dɔn cogo min. Ayiwa, fɔlɔ ye nin de, ka limana ni Ala ye. A filanan, wa amilu salihati, u ye baara ɲuman fana kɛ. Baara ɲuman, balimaw, sarati fila ka dafa a la: al-ikhlasu lillahi wal mutaba'atu lirasulillahi sallallahu alaihi wasallam. N'i ko baara ɲuman fana, min ɲana e ɲɛ kɔrɔ, o tɛ. Min ka karisalankaw sɔrɔ nin de ka, o tɛ. N ka jamana fan caman bɛ nin de ka, o tɛ. Baara ɲuman ye mun ye? Fo sarati fila ka ɲɔgɔn sɔrɔ a la. Sarati fɔlɔ, baara ka kalasi Ala kelen pewu ye. O kɔrɔ ye mun ye? Fulankafoya kana ye i ka baara la. Faman kana yarju liqa'a rabbihi falyamal amalan saliha wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Ni mɔgɔ min y'a dɔn ko i bɛ Ala kunbɛ ɲɔgɔnya yɔmɔlikiyama dɔ, i ka baara ɲuman kɛ, i kana foyi fara Ala ka baara ɲuman in na. Donc n balimaw, baara baara ni fulankafoya yera a la, a fitini wa kunbabaw, ni fulankafoya yera baara la dɔrɔn, baara ɲuman tɛ tuguni. Fo dusukun ka kalasi Ala ye, baara ka kɛ Ala kelen pewu de ye, fulankafoya kana ye i ka baara la. Nin ye baara ɲuman sarati fɔlɔ ye. Baara ɲuman sarati filanan, almutaba'atu lirasulillahi sallallahu alaihi wasallam, baara ka kɛ i ka tugu ciden kɔ, kisi ni nɛɛma b'a kan, i ka tugu ciden ka sunna kɔ. Ni e ye baara kɛ, baara min fana tɛ ciden ka sunna kan, o b'a fɔ baara sugu ma baara juman ko bidiya, ko bidiya. Baara baara fana delila t'a la kurana, delila t'a la hadisa, ciden m'i yamaruya n'a ye, o baara ɲana e ɲɛ kɔrɔ cogo o cogo, a cayara cogo o cogo, baara ɲuman tɛ, lahara bɛ sagin ma de sarati ye. وقال صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. وفي رواية: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد، ليس عليه أمرنا فهو رد. Ciden ko silamɛya min filɛ nin ye, a ko ni mɔgɔ mɔgɔ ye ko kura don a la, ko kura min t'a kɔnɔ, ko i ka baara bɛ sagi ma lahara. Na cogo dɔ la, ciden ko ni mɔgɔ mɔgɔ ye baara kɛ, ale min yamara ni baara min ye, i ka baara bɛ sagi ma. Wala nin de mankutu filanan ye min bɛ hadamaden bɔ pɛrɛdi la. Baara ɲuman ka kɛ, fulankafoya kana ye i ka baaraw la, bidiya kana ye i ka baaraw la. Mɔgɔ caman fana bɛ, o b'a kɛ ka Ala bato, olu ɲana k'o b'a kɛ ka baara ɲumanw kɛ, k'a sɔrɔ baara min nin sarati fila t'a kɔnɔ, ou bien nin sarati fila dɔw la kelen tɛ baara in kɔnɔ. A tigi b'a yɛrɛ jate mina ko ale ye baara ɲumankɛla ye, k'a sɔrɔ a bɛ baara min kɛ, o t'a jidi foyi la fo ka mabɔ Ala la. Baara baara dusukun kalasi t'a la, ma kalasi Ala ye, fulankafoya b'a la, o baara ti jidi foyi ye Ala fɛ fo k'i mabɔ Ala la. Baara baara fana ma bɛn ciden ka sunna ma, bidiya de b'a kɔnɔ, o baara ti jidi foyi la Ala fɛ fo k'i ma bɔ Ala ma dɛ. Mɔgɔ caman b'a yɛrɛ jate baara ɲumankɛla ye, k'a sɔrɔ a ka baara b'a yɔrɔ ma janya ka bɔ Ala ma dɛ. Furankafoya min b'a kɔnɔ, bidiya min b'a kɔnɔ. Wala Ala ka jɔnw, a y'a yɛrɛ kɔlɔsi, a kana Ala bato ni furankafoya ye. A y'a yɛrɛ kɔlɔsi, a kana Ala bato ni bidiyaw ye. Ni nin fila dɔ la kelen bɛ baara baara la, ma ko t'a la. N'u fila kɔni de tɛ yen pewu, baara ma kalasi Ala ye, baara ma bɛ ciden ka sunna ma, fu bɛ bolo dɛ. A ka risala yɛrɛ y'o de fɔ aw ye: illa bi muwafaqati sunnati. Mɔgɔ ye limaniya kuma fɔ, a bɛ dusukun kɔnɔ cogo o cogo, i ye baara ɲuman kɛ cogo o cogo, arisalatigi ko a tɛ foyi ɲɛ i ma fo a ka bɛn ciden ka sunna ma. Alikadari fana y'o de fɔ aw ye dɛ: wala yahillu lahu an yaf'ala fi'la hatta ya'lama hukma Allahi fihi wa yas'ala al-ulama wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikadari fana y'o de fɔ. A ko silama kana foyi kɛ nin diinɛ la fo i ka Ala ka kiiri don o la, i ka dɔnnikɛbagaw ɲininka. A ko n'i ye dɔnnikɛbagaw ɲininka, kana tugu dɔnnikɛbaga bɛɛ kɔ dɛ, dɔnnikɛbaga minnu bɛ tugu Muhamadu ka sunna kɔ, ko i ka tugu olu de kɔ. Awa n balimaw, nin de ye mankutu filanan ye min bɛ hadamaden bɔ pɛrɛdi kɔnɔ. A mankutu sabanan: wa tawasaw bil haqqi, wal haqqu diddul batilu. K'u ye ɲɔgɔn yamara ni tiɲɛ ye. Tiɲɛ ye de, nkalon tana de ye tiɲɛ ye. Ni tiɲɛ bɔra yen dɔrɔn, nkalon de bɛ yen. U ye ɲɔgɔn yamara ni tiɲɛ ye. N'an ko ka ɲɔgɔn yamara ni tiɲɛ ye, fɛn o fɛn ye sariya ye, o bɛɛ bɛ don o kɔnɔ. Fɛn o fɛn ye sariya de ye, silamɛya sariya dɔ de ye, o bɛɛ bɛ don nin kɔnɔ. Wa tawasaw bil haqqi, a bɛ don a kɔnɔ fana al-amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, ka ɲɔgɔn yamara ni ɲuman ye, ka ɲɔgɔn fatanya ka bɔ juguman ma, o bɛɛ de bɛ don nin kɔnɔ. Tuma min Ala ye limaniya fɔ, ka baara ɲuman fɔ, a bɛ komi Ala y'a yira nin jogo sabanan in na, ni mankutu sabanan na, ni hadamaden ni e yɛrɛ ɲana, e yɛrɛ y'i yɛrɛ dila, kana sigi dɛ ko ne dirana kabara, ne ɲana kaba, ma ko tɛ mɔgɔ tɔw bolo. Ayi, k'e dilalikɛla de. Ni e ɲana, e dilala, mɔgɔ wɛrɛ de dila. Kana to e yɛrɛ ɲali ma, kana to e yɛrɛ dilali ma, fo i ka mɔgɔ wɛrɛ de dila i nɔfɛ. I ka mɔgɔ ɲamara ni ɲuman ye, ka mɔgɔ fatanya ka bɔ juguman ma. Wa dawatu ila alkhairi bil hikmati wal mawidati al hasana wa tazkir al ghafilin. I ka kɛ welelikɛla ye ka taa hɛrɛ ma. Ni kodɔn ye ani waajulu cɛ ɲuman. Minnu ye jahiliw ye, u tɛ min dɔn, i ka jahiliw ladɔnniya. Minnu n'u olu ye mɔgɔ ɲinatɔ de ye, u k'u hakili jigin. Watawasaw bilhaq, an ka ɲɔgɔn yamara ni ɲuman, an ka ɲɔgɔn fatanya ka bɔ juguman ma. A b'o kɔnɔ al amru bil ma'rufi wa nahyi anil munkari. Balima, nin de ye mankutu sabanan ye min bɛ hadamaden bɔ pɛrɛdi kɔnɔ. N'i ye jamanaw fana ka taabolo n'u ka lahalaw lajɛ, ko laïcité démocratie, o kɛra sababu ye silamɛya ka jɔsen bangalen min filɛ nin ye, a binna jamana kɔnɔ. Ni silamɛya sariya tɛ, silamɛya ka jɔsen bangalen min filɛ ni mankutu min filɛ nin ye, a sabatili ka gɛlɛn dɛ. E tɛ se ka mɔgɔ bali dɔlɔ la ko laïcité de don. I tɛ se ka mɔgɔ bali dɔrɔgu la ko laïcité de don. I tɛ se ka mɔgɔ bali jɛnɛya don ko laïcité de don. I tɛ se ka mɔgɔ bali gorojigɛnɛya ko laïcité de don. Ko bɛɛ de ka hakɛ, bɛɛ de b'i ta fɔ, bɛɛ de b'i ta kɛ. Balimaw, ni mankutu tɛ ɲɔgɔn ta dɛ. Al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkari ani jamanaw sariya ni loi minnu bɛ jamanaw kɔnɔ ani ni mankutu sabanan tɛ ɲɔgɔn ta dɛ. Fo ɲɔgɔn ka ɲamara, ɲɔgɔn ka fatanya dɛ. Mankutu sabanan fulo de, o de fana binnen bɛ jamana kɔnɔ. N'i ye mɔgɔ tɔgɔ fɔ ka bali dɔlɔ la, i ye mɔgɔ tɔgɔ fɔ ka bali gorojigɛnɛya la jamana in kɔnɔ, i kan ka juje ka don kaso la. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Balima, nin ye masiba belebeleba de jamana ninnu kɔnɔ, nin ye masiba belebeleba de. Ayiwa, min ye nin laïcité in ye, a bɔra jamana yɛrɛ ko la dɛ, a donna misiriw yɛrɛ de kɔnɔ, ko huruba misiriw de don, ko misiriw ye huruba misiriw de. Ko e kana fɔ k'e bɛ dictateuriya kɛ, e kelen sago ka kɛ u kɔnɔ. I tɛ se ka mɔgɔ yamaruya, i tɛ se ka mɔgɔ bali, ko bɛɛ bila, bɛɛ k'i ta fɔ, bɛɛ k'i ta kɛ, ko huruba misiriw de don. Laïcité bɔra jamana ko la, a donna misiriw yɛrɛ de kɔnɔ jamana in kɔnɔ. Balima, ninnu ye balawu belebeleba de ye dɛ. Mɔgɔ kelen kelen fana b'i ta fɛ i ka pɛrɛdi. Mɔgɔ si, mɔgɔ mɔgɔ bɛɛ i b'a fɛ i ka gaɲɛ. Ayiwa, gaɲɛ mankutu dɔ filɛ dɛ, sabanan dɛ. A min bɛ jamana kɔnɔ ani a tɛ ɲɔgɔn ta dɛ. Bɛɛ k'i ta fɔ, bɛɛ k'i ta kɛ, an kana ɲɔgɔn sabuta, an kana ɲɔgɔn lagosi, an k'an da de ɲɔgɔn na. La hawla wala quwwata illa billah. Wa tawasaw bil haqqi, fo ɲɔgɔn ka ɲamara ni ɲuman ye dɛ, ɲɔgɔn ka fatanya ka bɔ juguman ma. Ciden ko la ta wallahi la ta'muruna bil ma'ruf wala tanhauna lil munkar wala ta'khudunna ala yadi zalim aw la yushikanna Allah an yu'immakum bi iqabi minhu summa yad'una fala yustajabu lakum. Ciden ko wallahi, fo a ka ɲɔgɔn ɲamara ni ɲuman ye dɛ, a ka ɲɔgɔn fatanya ka bɔ juguman ma. A ye tɔɲɔlikɛlaw mina, Ala sɔsɔlaw, a y'u mina, a k'u bɔ Ala sɔsɔ la dɛ. Ciden ko ni a m'o kɛ, Ala bɛna ni jangakata ye, jangakata min b'aw bɛɛ ta, hali n'a ye Ala wele o kɔfɛ, a t'a jaabi, a t'aw jaabi. Luna alladhina kafaru ala lisani da luna alladhina kafaru min bani israila ala lisani dawuda wa isa ibn maryam. Bani israilakaw dangara ni mun ye? N ko u tun tɛ ɲɔgɔn ɲamara ni ɲuman de. N'u ye kojugu min kɛra, u tɛ ɲɔgɔn fatanya ka bɔ kojugu ma, u tɛ ɲɔgɔn ɲamara ni ɲuman ye. O de y'a to Ala y'u danga. Ala y'u danga Dawuda nɛn kan, Ala y'u danga Isa nɛn kan, k'u danga Dawuda nɛn kan. U danga sababu kɛra mun ye? Hakilina sugu minnu filɛ jamana in kɔnɔ, mɔgɔ ɲɛ bɛ mɔgɔ la, a bɛ kojugu kɛ, i da de la, i tɛmɛ a kan, kana bali. An bɛ laïcité de la, an bɛ démocratie de la, i tɛ se ka bali, i tɛ se ka mɔgɔ ɲamara ko nin de Ala ta ye, bɛɛ ka tawhidi de kɛ, bɛɛ ka sunna de ta, bɛɛ ka tugu ciden de ko. O tɛ se k'a fɔ ko ye dictateur de, ko bɛɛ ka hɔrɔnya de b'a bolo, k'o ye dictateur ye. Balima, jamanaw bɛ suma nin kan, jamanaw tɛ suma nin kan. Mɔgɔ tɛ gaɲɛ k'i to ni lahala ka fana. Ayiwa, i tɛ bɔ pɛridi fana kɔnɔ ka ni lahala to i la. N'an b'a fɛ an ka bɔ pɛridi kɔnɔ, n'an b'a fɛ an ka gaɲɛ, an ka jɔ ni ɲinɛ dɛ, ka ɲɔgɔn ɲamara ni ɲuman ye, ka ɲɔgɔn fatanya ka bɔ juguman ma. Nin de y'a sabanan ye. Balimaw, naaninan, watawasaw bi saburi, u ye ɲɔgɔn ɲamara ni sabali fana ye. Sabali qualité saba de don: saburu ala taati la. Wa saburu an maasiyatillahi wa saburu ala aqdarillahi mulimatu. Ka sabali ka Ala bato. Ala bato ka gɛlɛ dɛ. Sunkalo natɔ filɛ, ni mɔgɔ o mɔgɔ ma sabali la, a tɛ se ka sun. Ka sabali ka Ala bato, ka sabali ka Ala sɔsɔ ye ka to ye, ka sabali Ala ka latigɛ diminen minnu b'u sɔrɔ, ka sabali u kɔrɔ. Sabali ye nin kalite saba de. Tuma min Ala ye ɲɔgɔn yamaruya ni ɲɔgɔn bali fɔ, a ye mun tugu o fana la? Watawasaw bi saburi. Parce que hadamaden hadamaden n'i ko bɛ jɔ n'a ye dɛ, ka mɔgɔ yamara ni ɲuman ye, ka mɔgɔ fatanya ka bɔ juguman ma, Ala y'a a dɔn k'a yir'i la, tɔɔrɔ b'i sɔrɔ. Kuma jugu de bɛ fɔ i ye, lanbarigow bɛ ta k'i sɛgɛrɛ, kɛwale juguw de bɛ k'i la, ko parce que ko a ka misɛn, a kuma ka ca. I ni jahiliw bɛ bɛn, i ni fɛndɔnbaliw bɛ bɛn, i bɛ hatɛgɛya, i ka sabali. O de y'a to ɲɔgɔn ɲamarili ni ɲɔgɔn balili kɔfɛ, Ala ko watawasaw bi saburi, u ye ɲɔgɔn ɲamari ni sabali fana ye. O de y'a to Lukumana ko a den ma, ya bunayya aqimu sala wa amur bil ma'ruf wa nahy anil munkar wasbir ala ma asabaka. A ko n den, salli nati a cogo la, mɔgɔw ɲamara ni ɲuman ye, mɔgɔw fatanya ka bɔ juguman ma. Mɛ n den, i k'a dɔn n'i kɛra ɲamarilikɛla ye, i kɛra balilikɛla ye, tɔɔrɔ b'i sɔrɔ dɛ. Mɛ ni tɔɔrɔ in y'i sɔrɔ, kana ɲamari ni balili in bila dɛ. Muɲu tɔɔrɔ in de kɔrɔ, sabali tɔɔrɔ in de kɔrɔ, i ka tɔɔrɔ in ta, i k'i ka ɲamarali kɛ, i k'i ka balili kɛ, fo Ala ka dɛmɛ ka na. Wala y'a yira n na watawasaw bi saburi. Ni hadamaden kɛra ɲamarikɛla, i kɛra balilikɛla ye, ko n tɔɔrɔla, kuma jugu fɔra n ye, n lagosira, n donna kaso la, n bugɔra, o kana to ko i bɛ ɲamarili ni balili bila dɛ. Tɔɔrɔ min b'i sɔrɔ, i bɛ sabali tɔɔrɔ in de kɔrɔ, i ka kɔntini ka baara la, i kana bila. N ko de y'a to a nana aya wɛrɛ kɔnɔ, aya wɛrɛ kɔnɔ, summa kana min alladhina amanu wa tawasaw bi sabri wa tawasaw bil marhama. Nabi ɲumanw fana ye juman fɔ, wa ma lana alla natawakkala ala allahi wa qad hadana subulana wa lanasbiranna ala ma ajaytumuna wa ala allahi falyatawakkalil mutawakkilun. Cidenw ye mun fɔ? Cidenw ko mun na an t'an kɔ da Ala kan? Ala y'anw kanda ka taa an ka sira ma. Walahi, a bɛ tɔɔrɔ tɔɔrɔ ka na, an bɛ sabali tɔɔrɔ in kɔrɔ dɛ. Wala nasibiranna ala ma ajaytumuna. A bɛ tɔɔrɔ tɔɔrɔ ka na, an bɛ sabali tɔɔrɔ in kɔrɔ dɛ. Awa, hadamaden k'i ka kow da Ala kan. Nabi ɲumanw ye nin de fɔ u ka mɔgɔw ye. Balimaw, ɲamari ni balili, tɔɔrɔ b'a la dɛ, n'an t'a bila koyi. A bɛ sabali tɔɔrɔ in de kɔrɔ, a ka kɔntine a la. Sabanan, Ala ko summa kana min alladhina amanu wa tawasaw bi sabr wa tawasaw bil marhama. Cheikh Salih Fawzani Fawzani ko, a ko ni nin ko saba farala ɲɔgɔn kan jamakulu bolo dɔrɔn, a bɛ kɛ jamakulu min bɛ ɲɔgɔn minɛ ka baara kɛ, ka kɔntine ɲamari ni balili la. Fɔlɔ ye mun ye? Sabali. Fɔlɔ, ka ɲɔgɔn ɲamara ni tiɲɛ ye, ka ɲɔgɔn bali kojugu ye. Filanan, ka sabari. Sabanan, ka hinɛ ɲɔgɔn na. Ni saba dafara jamakulu la dɔrɔn, a ye ɲɔgɔn ɲamara ni ɲuman ye, ka ɲɔgɔn fatanya ka bɔ juguman ma, tɔɔrɔ min b'aw sɔrɔ, a sabarila a kɔnɔ, a hinɛna ɲɔgɔn na, ka ɲɔgɔn minɛ, a bɛ kɛ komi kɔgɔ dɛ. N'a ye min fɔ, barika bɛ don a la. N'a ye min kɛ, barika bɛ don a la. Ni ni saba farala ɲɔgɔn kan jamakulu min na. Barakallahu li wa lakum fil qur'ani al hakim wa nafani wa iyyakum bima fihi min al dhikri al hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimin min kulli dhanbi wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله تعالى واحفظوا أوقاتكم وآماركم من الدياء وآمالكم من الفساد، وآمروا آماركم بالطاعة والعبادة والأعمال الصالحات من قبل أن تندموا على فواتها يوم لا ينفع الندم. An taqula nafs ya hasaratan ala ma faratitu fi jambillahi wa in kuntu lamina ash-shaghirina aw taqula law anna allaha hadani lakuntu min al-muttaqina aw taqula hina tara li ajaban law anna li karratan faakuna min al-muhsinina. Allahu akbar. An balimaw, a ye siran Ala ɲɛ, a ye siran Ala ɲɛ. Masa min kɔrɔtalen don, a k'a ka wagatiw kɔlɔsi, a k'a ka siw hakɛw kɔlɔsi, o kana tiɲɛ aw bolo. A y'a ka baaraw kɔlɔsi, o kana tiɲɛ aw bolo. A y'a ka si hakɛ min dira aw ma, a y'a dila ni Ala bato ye, ani ka tugu Ala kɔ, ani baara ɲumanw kɛli, sani a ka taa nimisa don min ni a don nimisa tɛ fɛn nafa dɛ. An taqula nafsu, don min ni b'a fɔ ya hasaratan ala ma faratitu fi jambillahi wa in kuntu lamina shakirina. Sani ni ka taa fɔ a bi nimisa bɛ ne ye dɛ, n ye faratu min kɛ Ala ko la, nimisalen don. N tun bɛ diɲɛ kɔnɔ, n tun bɛ tulonkɛ kɛ ni Ala ko ye, n tun bɛ tulonkɛ kɛ ni diinɛw ye, n tun bɛ tulonkɛ kɛ ni ciden ye, mɔgɔ minnu limana ni Ala ye, n tun bɛ tulonkɛ kɛ n'u ye. Sani ka taa nin fɔ lahara, i janto yɛrɛ la dɛ. Aw taqula, u bɛ i kana taa fɔ i k'i si makara, i ka baara ɲuman kɛ, sani kana i ka taa fɔ lahara law anna la hadani la kuntu min almuttaqina. N'i bɛ taa fɔ e Ala, ne tun bɛ diɲɛ kɔnɔ wagati min ni Ala tun ye ne kanda, n fana tun bɛ kɛ Ala ɲɛsiranyabaga ye. Sani ka taa nin fɔ lahara, a kɛ ya fɔlɔ dɛ, Ala bato ya dɛ, sani ka taa nimisa lahara ka nin kuma fɔ. Aw taqula, u bɛ sani ka taa fɔ hina tarali ajaba, tuma min n'i bɛ lajaba ye i ɲɛ na, law anna li karratan fa kuna min almuhsinina. Ni Ala tun bɛ ne sagi ka taa diɲɛ kɔnɔ, n tun bɛ kɛ mɔgɔ ɲuman ye. Ni Ala tun bɛ sagili kɛ ne ye ka taa diɲɛ kɔnɔ, n bɛ n ka lahala ɲɛ, n bɛ kɛ baara ɲumankɛla ye, n bɛ kɛ mɔgɔ ɲuman ye. O Ala ko sani ka taa ninnu fɔ lahara, i yɛrɛ dila diɲɛ kɔnɔ fɔlɔ dɛ. I janto i ka wagati la dɛ, i janto si hakɛ min dir'i ma, i janto i ka fɔtaw la, i janto i ka kɛtaw la. Balimaw, nin sɔra suruma min filɛ nin ye, sɛbɛw y'a bonya dɔn dɛ, sɛbɛw y'a bonya dɔn ka karama dɔn. O de y'a to n'u bɛnna, u tɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na abada, fo kelen ka kalan, tɔw k'a lamɛn. Waajuli minnu b'a la, hikima min b'a la, kiiri minnu b'a la, sɛbɛw ye sura in bonya dɔn. Imamuna Safa ye sura in bonya dɔn. Law tadabbara nasu hadihi suratan lawasatuhum. A ko ni hadamadenw tun ye nin sura miiri ka taasi, a tun b'u u labɔ, hali ni waajuli wɛrɛ ma k'u la, nin sura tun b'u wasa. An bɛ Ala deli, Ala k'a kɛ nin sura kan wasa. Waajuli minnu b'a kɔnɔ, Ala k'u mɛntilo d'a ma k'o baara nɔgɔya n ye. Balimaw, a si hakɛ min dira ma diɲɛ kɔnɔ, Ala k'a kɛ n ye mɔgɔ minnu ye pɛrɛdibagaw ye, Ala k'an bɔ olu la. Mɔgɔ minnu ye gaɲɛbagaw ye, Ala ka an kɛ olu cɛ la. Jamana in, Ala ka kɔlɔsi, Ala ka tanga. Jamana ɲɛmaw, Ala ka n'u kɔlɔsi, Ala ka n'u tanga. An bɛ degun minnu kɔnɔ, an bɛ fitina minnu kɔnɔ, an bɛ balaw minnu kɔnɔ, Ala ka jamana ɲuman bɔ a la, ka jamana kɛ jamana ye, jamana min bɛ baara kɛ ni Kuranna ni sunna ye, ala fahamu salafu salihin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اجعل الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. ثلاثة الأصول، page 70، page 70. فإذا قيل لك بما عرفت ربك فقل بآياته ومخلوقاته. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أستغفر الله الذي لا إله إلا